bi n'an b'a fɔ ko juillet kalo tile 6 san 2024 collège kɛra Niger le collège des chefs de l'État de l'AES parce que mɔgɔ bɛ girin ko confédération a daminɛ ni collège de fɔlɔ sigili kɛra ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye Modibo Keyita bɔlen kɔ a la ça fait les premiers présidents de l'indépendance olu bɔlen kɔ a la k'a fɔ démocratie fanga nalen kɔfɛ ko farafina wuruduganfɔw ka sigi ka réunion kɛ ka sommet dɔ sigi tubabu t'a la foyi t'a la Union européenne t'a la ka taa bila OTAN t'a la américains t'a la wari ma ɲini mɔgɔ fɛ an b'an kunsiyɛn mɔgɔ ye nin y'a réunion fɔlɔ ye c'est la toute première fois an ka réunion kɛ ko tubabu ma caya ni farafinma ye an ka réunion kɛnɛ kan hali n'i taara CEDEAO ka rencontre la i bɛ taa sɔrɔ blancs ka les ambassadeurs accrédités o kɛlen bɛ ka salle kɔnɔna fa les espions u nana note t'a la ni min ka kuma fɔcogo m'u diya u bɛ coup d'état k'o la bi i bɛ nin salle kɔnɔna bɛɛ kun lajɛ tubabu kelen kun t'a la a bɛɛ ye farafin gansan hali ni min jɛlen don farafin de don africain de don k'an sigi sans pression e sigiba kalama sans tabou k'an ka jamana saba kun kan k'o kuma fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye c'est le lieu de remercier l'ensemble du peuple de l'AES pour leur résilience pour leur confiance k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ bi o de to n ko bi c'est historique n'o tɛ décision bɛ ta an bɛ influencer ni décision ye ni banque mondiale ka mɔgɔ tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ FMI ka mɔgɔ bɛ yen ni FMI ka mɔgɔ tɛ yen BOAD ka mɔgɔ bɛ yen en tout cas kɔni i b'a ye k'a fɔ partenaire technique économique et stratégique économique mɔgɔw u sigilen bɛ partenaires bɛ fan bɛɛ la kori ni kuma min m'u ja u b'a noter u b'i éliminer bi alhamdulilayi an sigira sommet kɛra bi o de wolola confédération na donc ka kuma di ma bi o de kɛra Ɲame nka yan'o cɛ an b'a fɔ maa fɔlɔ min sera yen o kɛra Ibrahim ye ale sera yen kunu Ibrahim ye kilomètre 9 dɔw ko 10 dɔw ko 12 k'a bɔ aéroport Amani Joni na ka taa fɔ a siyɔrɔ la ani Cani bɛ tɔgɔma la sen na kilomètre dɔw ko 9 dɔw ko 10 dɔw ko 14 bɛɛ y'i ta fɔ mais u bɛ tɔgɔmaliw sen na ka taa hadamadenw ma sɔn ka don mobili kɔnɔ jama bɔli bolo bon e k'a bila i kunna 3 pays sous embargo 3 pays sanctionnés 3 pays en ce moment maintenant sous quand même je ne sais pas l'interdiction des blancs moins tout bolo foyi tout bolo n'i ye nin dugu saba suspendre k'u bɔ fɛn bɛɛ la 3 pays de coup d'état ils ont pu mobiliser leur peuple 3 pays en transition n'i y'a ye nin dugu saba u suspendre don aide tout bolo foyi tout bolo kabarala ka CEDEAO da ka sommet ma deli ka ni ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO bɛ sommet k'a ban hali mɔgɔ tɛ bɔ a kalama CEDEAO sommet bɛ k'a ban hali mɔgɔ t'a dɔn ko sommet bɛ yen c'est pour te dire que l'AES est la volonté du peuple k'a bɔ aéroport la fo a siyɔrɔ Ibrahim ni Cani bɛ taama la don yɔrɔ tɛ yen u ma se ka don mobili kɔnɔ donc a bɛna mun kɔ kosɛbɛ n'i y'a suspendre don dɛ n'i y'a ye k'a fɔ esiba kalama sanction baden ma kan n'i y'a k'a fɔ on est sanctionné par la communauté internationale on a pu mobiliser et puis a fɔra ko nin dugu saba de bɛ zone rouge la anw de bɛ insécurité totale la u yɛrɛ ka fɔ la ko anw de tɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ armée t'an bolo foyi t'an bolo mais on a pu se sécuriser on a pu sécuriser maintenant notre événement un événement majeur bi an sera k'o kɛ. Aya an bɛna tila ka se sécurité yɔrɔ ma parce que an ye kɔrɔfɔ dɔw caman mɛn o kan yan'an ka s'o ma an y'a k'a fɔ président ninnu bɛɛ u ye kɔrɔfɔ da u ye kuma caman fɔ i bɛ se ka kumaba jumɛn fɔ an ye ni nafa bɛ minnu na. discours saba de kalanna a discours kelen kelen bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa ça fait n'i ye discours saba in ta k'a lajɛ discours dɔ in kumakan bɛ dɔ in kɔnɔ dɔ in kumakan bɛ dɔ in kɔnɔ ces 3 discours là sont complémentaires n'i ye Ibrahim ka discours ta Ibrahim ka discours bɛ kuma kelen de yira. On peut toujours éliminer un ennemi, mais ce n'est pas facile d'éliminer une idéologie. Ibrahim ye hakina de boloda. K'a yira k'a fɔ hakina min bɛ kanale k'an bɔ jɔnya la hakina min bɛ kanale k'an k'an yɛrɛ ye an k'a bila an kunna k'a fɔ u ko an ye fantan ye u ko fɛn t'an bolo u ko an ye bolokolon ye u ko k'an ye dɛsɛbagatɔ ye u ko an ye kɔngɔtɔ ye n'u ko n'an kɔngɔtɔ saba ye ɲɔgɔn minɛ faama dɔ tɛna bɔ an na wa anw ye fantan ye an ni faamaw jɛra san 60 anw ma se ka bɔ fantanya la
n'o n'an fantan dama jɛra k'a fɔ faama dɔ tɛ sɔn ka bɔ an na k'an k'a bila an kunna k'an tɛ fantan ye an k'a bila an kunna ko jɔnw de kɛlen bɛ k'an nakori jɔn minnu kabiri u bɛnbakɛw tile la wa kabiri ka jamana in farafinna golofiyanfan da u bɛ jɔnya la u ka jamanaw bɛ jɔnya la jɔnw minɛlu ka jamana kan ka taa wa jɔnw u ye jɔnya de kɔnɔ jɔnya b'u esprit la k'an k'a bila an kunna k'an tɛ fantan ye Ibrahim ko a ka discours kɔnɔ a ko k'i bɛ taa jateminɛ an ka sanu an ka lulu an ka marijanɛw i bɛ taa sɔrɔ tubabu bɛ avion ta ka taa an ka sanu bɔ mais ka bɔ sanu bɔyɔrɔ yɛrɛ la ka taa duguba kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ sira tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sanu yɛrɛ bɛ bɔ an ka jamana minnu kɔnɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ sanu bɛ bɔ Kayi Kayi tɛ sira tɛ Kayi sira kan n'i ye Burukina ta k'a lajɛ sanu bɛ bɔ dugu min na i bɛ taa sɔrɔ sira tɛ yen n'i ye Niger ta k'a lajɛ fɛn min ye est-ce que i b'a kalama Itirili Wamaro yɔrɔ jumɛn Niger dugu min na uranium bɛ bɔ yen sanu tɛ yen Ibrahim kumara nin kan ko nin yɔrɔ la k'an t'an yɛrɛ ɲininka dugu mun bɛ sanu bɔ mais i bɛ taa sɔrɔ o dugu yɛrɛ kɔnɔna la sira tɛ yen ka taa sanu bɔ yɔrɔ mais avion bɛ ta ka taa sanu bɔ ka taa n'a ye Ibrahim kumara o kan Ibrahim kumara mun kan a ka kuma bɛ hakili jigin fɛn kelen kan ni Ibrahim da ma s'o ma n'i ye uranium lajɛ la France à peu près a plus des dizaines de centrales nucléaires mais a bila kunna ko le Niger n'a aucune centrale nucléaire uranium bɔli la mais bi n'i ye Mali ni Niger ta k'a lajɛ ni centrale kelen d'u ma on peut quand même produire à peu près 50 000 mégas donc ça veut dire que on bɛ se ka CEDEAO bɛɛ Afrique bɛɛ servi courant na avec une seule centrale nucléaire plus de 50 000 mégas on bɛ se k'o di mais bi anw de bɛ courant tigɛ la 3 heures 4 heures de temps mais au même moment France bɛ des dizaines de centrales nucléaires là fɛn Niger uranium na mais mun an ta k'an yɛrɛ ye mais u y'a bila an kunna k'an tɛ se k'an ye fantan ye fɛn dɔw bɛ yan n'o man kan olu de b'a dɔn Ibrahim ka discours bɛ an préparer k'an lajɔ idéologiquement an k'a dɔn an bɛ sira min kan hɔrɔnya ni danbe sira don o ye Ibrahim ka discours ye Assimi ka discours bɛ mun kofɔ a b'a yira k'a fɔ depuis le 16 septembre 2023 don min na an 2023 don min na an ye AES hakilina ta ka les chefs de lutte ko gourmand an y'a kɛ don min na o don baara kɛra résultat yɛrɛ terrain sanfɛ an ye combat minnu mené a dira an ye kɛlɛ minnu kɛ an y'a nafa ye an ka ministres de défense u ye réunion minnu kɛ an n'an ka chef d'état-major ale ni an ka service de renseignement bɛ tɛgɛ di min kɛ ɲɔgɔn ma an y'a nafa ye a kɛra sababu ye an évoluera ka na bila mars 2024 la o kɛra sababu ye tun ka tila k'an bila on a pu mettre en place une force conjointe Assimi da ser'o ma tu sais que Assimi c'est un vrai commando il a fait l'historique il a rappel maintenant de nos systèmes de défense o de senfɛ an sera ka ɲɔgɔn na bi o de senfɛ an sera ka ko caman kɛ o de senfɛ n'i y'a mɛn AES défense dɔ de bilala en place d'abord sɔrɔsi dɔw de ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ka baara kɛ Assimi da ser'o ma Assimi da sera kuma filanan ma an k'a bila an kunna AES kɔnɔna la an bɛna fɛn minnu bila sen kan n'o ye papier ko ye n'o ye taa ni ka segin ko ye k'an k'a bila an kunna an ka finitigiw bɛ surafɛn minɛ min na k'a dɔnna namara minnu bɛ an ka frontière la k'a bɔ Niger ka na Burkina k'a bɔ Burkina ka na Mali la tɔɔrɔ min bɛ jamanadenw ka surafɛn minɛ la k'a dɔnna wa ko fu bɛ sirada na parce que il va avoir un document min bɛ kɛ sababu ye ka document kelen hali ni fila minɛli la fo k'a tigi sa taa se fila donc les 3 présidents doivent se concerter pour lutter contre les raquettes là o kɔrɔ an bɛ kuma minnu fɔ Assimi y'a mɛn a da sera a ma kuma laban ye mun ye ça c'est la création d'une banque de l'AES o b'an permet ka mun de kɛ o kɔrɔ maliyɛnw ka nin yɔrɔ jateminɛ sa lamɛnbaa bɛɛ ka nin yɔrɔ lamɛn mɔgɔw bɛ fɛ an ka min fɔ u b'a sɔrɔ nin kɔnɔ san o san France bɛ 400 millions de dollars a b'o de sɔrɔ CFA la d'euros plutôt a b'o de sɔrɔ CFA la a b'o sɔrɔ cogo di an b'an ka réserve de consigne k'a di France ma an ka sanu an ka marijanɛ an ka lulu an ka nɛgɛ an ka kɔɔri maintenant n'an ye banque créé o banque bɛ reposer mun kan est-ce que an bɛ se k'an to CFA la ka bɔ banque centrale des états de l'Ouest la BCEAO la k'an ka banque créé wa économistes k'a bila commentaire la o kɔrɔ ko dɔ ko b'an kɔnɔ la banque d'investissement na a bɛ ko dɔ ko fɔ est-ce que bi BCEAO mun bɛ yen ni français de bɛ instruction di FMI ma FMI bɛ instruction di banque mondiale ma o de bɛ BCEAO ka banque ravitailler mais bi an bɛna banque min sigi an ka ressources bɛ bɔ mun na mɔgɔw kan k'a dɔn k'an bɛ fɛ ka taa vers une création de monnaie c'est vrai sɔrɔsi jɛ don quoi to kuma bɛ f'i ye kuma dogolen don donc o senfɛ o b'an permet k'an ka ressources identifier k'u dɔn k'an ka jamana sécurité tu sais que wari créé min filɛ nin ye tubabuw sayɔrɔ de ye nin yɔrɔ ye wa mɔgɔ dɔw labɛnnen don tubabuw bolo n'an ka wari créé minnu pɛrɛnnen don k'an ka économie saboter an y'o bɛɛ découverte sɔrɔ o mɔgɔw fana labɛnnen don o fana y'an dontɔ ye kɛlɛ phase kura wɛrɛ kɔnɔ
Nous là ben nous quand l'économie saboté. Parce que n'anga war créer France au 7e puissance là. France deviendra la 23e puissance économique au monde. France be 23e di ou bien 27e di. France be ko de ni Maliaka ni Farafina ni AES na mora CFA la. France be bini ni joro tan gori. Amina yi woti jante. Asimi nga kuma be boli ninga. Asimi nga kuma be boli min kantum ka donc ka fo alibi bara tawbe. Moment sama ka bo parce que document journée do kan glan définitivement antécédent là. Donc asimi nga discours bunga chani nga discours be boli munka chani nga discours be boli ka do anga don ale kara malaben ka don AES kono mais AES mi nyale ala ma folo minu kera AES créé ou ma ke oye mouye AES dia ke nous aller bombarder sinon le monde avait le mandat nécessaire toutes les légitimités quand Niger bombardé mais ni tété d'abord la résistance. Et encore Mali ni Niger ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma et Mali ni Burkina ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira fɔ ni sera Niger ma an bɛ t'i nɔfɛ k'o de y'ale sauver wa ko charte tɛ bi ale bolo wa AES ale ka jama di donc a ye assurance ferme di k'a yira k'a fɔ Niger va s'engager à respecter toutes les chartes de l'AES mais an k'a dɔn k'a fɔ AES y'an ka bɔda de wa an k'a dɔn k'a fɔ c'est fini avec la CEDEAO. Chaninga Maboula, il va dire que le peuple AES est un peuple béni, éduqué, discipliné, mais traditionnel aussi. Ni sommet en tant que Niger parce que Chani de Koraké. Il est le plus gradé, il est le plus âgé. Il y a le droit de naissance en Afrique. Mandé, Bouyabe, Mandé, Mandé. Il y a Doko en Maralendo. Mais il y a Macron de Aba Faflan, Baflan. Il be chokorobaw de y'a bolo sama la a b'i to Faransi k'u wele ka taa mais nin denmisɛnnin nin jeune fila wulila bi ka taa Tchani fɛ yen e de ye kɔrɔ ye hali n'a sɔrɔ Assimi de ko in daminɛ e de ye kɔrɔ ye wa a bɛ k'e de fɛ yen dɛ Mandé y'a fɔ ten de dɛ tu sens que on est tenté de revenir maintenant sur à notre valeur ancestrale an bɛ ka segin an ka valeur ancestrale ma an bɛ ka segin an ka danbe de ma an tɛ foyi sɔrɔ an ka danbe tɛ avec l'AES a y'o de yira an na bi. Donc vraiment, ambi kuma ni yɔrɔ kan k'a fɔ ko nin de kɛra. Aya hali bi an b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan parce que bi révélation camanbaw de bɛ yen nɔ. Bon an bɛ don min kɔnɔna na sisan o ye sécurité kun bɛ cogo di bi sommet na komi nin ye sommet fɔlɔ ye. Sécurité était au top. Ça fait c'est le moment de i mana fɔ ko maliyɛnw bɛ transition fait ni sera Niger ko Niger ka bɔ fɛ ka tɛmɛ Burkina kan Burkina i b'a ko Burkina fana b'a fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Niger sécurité o de yira na u ye présumé terroriste 3 an y'a mɛn k'o minɛla o k'i bɔ yen salle fana kɔnɔ cɛbakɔrɔ falen 2 de yɛrɛ kɛ muso ye arme b'u kun wa arme don arme létale tɛ dɛ a tɛ cili kɛ dɛ fɛn min don t'a arme façon kɔnɔ mais i b'a bila i kunna arme min don kɔni a tɛ ci laser façon dɔw de b'a la u y'olu de minɛ bi burumusi b'u la k'u minɛ bi salle kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na ka bɔ Niger k'u minɛ burumusi b'u la fo ka diɲɛ wuli tubabu ninnu tɛna an to yen n'u b'a fɔ ko fantanw don a t'an ka to an ka fantanjɛ kɛ a ko n'an bɔra na ka mɛ nimisa mais a y'a to an ka jɛ a y'a to an ka fantanjɛ kɛ donc sécurité kun cogoya ka ɲi i bɛna dɔn de la ni ko dɔ don ça sɔrɔ tubabuw de kelen bɛ ka u ka service de renseignement kelen bɛ ka fan bɛɛ labɔ mais bi an ye baara kɛ ka ban Niger kɔnɔna la sécurité kun bɛ au top wa ni Niger kelen a fɔra ko nin de dɛsɛra dɛ ko nin tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ sécurité kun ka ɲi Musa. Aya Bubu an bɛ na don min na sisan o ye yalama bi jaabi jumɛn bɔra bi ɲɔgɔn ye kɔnɔna na ne bɛ se k'olu fana. Jaabi minnu bɔra kɔnɔna la déclaration kalanna le statut et règlement intérieur o bɔra bi AES kɔnɔ AES président saba de bɛ jigin ka hakilina ta o ye article 1 ni 2 ni 3 ye ni président kelen bɛ n'o empêché len don i bɛ se ka maa dɔ bila i place la ka dûment mandaté ka papier d'a ma o bɛ se ka kɛ ministre ye comme o bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye AES conseil des ministres bɛna hakilina mun ta o de bɛ validé par le collège des présidents o ye fila ye AES réunion bɛ kɛ président de fɛ yen mɔgɔ min bɛ AES président la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye collège réunion bɛ k'o de fɛ yen désormais o kɔrɔ ye di Assimi min kɛra AES président ye i m'a fɔ ma ko félicitations bravo Assimi de kɛra président ye mais a président filɛ nin ye c'est tournant
c'est la présidente tournante. Donc ni Assimi Keraye o kuma na iba ka fo sambe da ko mo wara be kay mais kuma no me moye ASC Baro Barnabe ke emi président ta ke EDF o be règlement konna la flana e moye Burkina de bina la sommet de la sommet de non la session parlementaire au cours ASC Blomba de parlementaire nous est à CNT mo wi olu de ka erion fene attaquer Burkina sabana nana e mouye hakina fɛn n'a tara o kuma na collège des présidents de sigi wa collège des présidents de sigi maintenant juste en sommet extraordinaire ça va en session extraordinaire o bi se ka sigi o la statut règlement in bɛ bɛn article 14 ma a bɛ yan o bɔra nɔgɔ bɔr'o kan o de kelen fana kɔnɔna la mandat dira fɛn min tɔ tora papier juridique minnu bɛ yen ka bɔ CEDEAO la ni comptabilité juridique minnu bɛ yen i n'a fɔ quarante kow ni passeport kow ni fɛn ninnu o tɔ minnu bɛ yen ni o jɔrɔ bɛ mɔgɔw la k'o papier bɛɛ labɛn ka taa d'u ma o kɔrɔ ye mun ye AEC dugu minnu bɛ yen k'a fɔ an ni CEDEAO dugu minnu bɛ yen dugu caman y'an contacté an n'an bɔra CEDEAO la an n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye dugu 6 olu t'a la. dugu minnu fana bɛ yen n'olu t'o kɔnɔna la sanction minnu kan ka ta an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ droit de traversée la n'u ye 100 min an ka mɔgɔw la an kan ka min minɛ o la o fana dɔnnen don u kan k'o baaraw kɛ carte minnu b'an bolo o norme dan ye san 1 o kɔrɔ ye di passeport biométrique minnu b'an bolo ale ni carte minnu b'an bolo an ni CEDEAO cɛ a dan ye san 1 i na ne différé o de bɛ yen donc o ye délai de marge ye maintenant o délai de marge in kɔnɔna la o san 1 kɔnɔna la an b'an permet an ka document kuraw bɔ k'u di mɔgɔ ma foyi t'an ni CEDEAO cɛ tugun mɔgɔ caman bɛ na ɲininkali kɛ ko mun na CEDEAO sommet sini an y'an ta kɛ bi mɔgɔw bɛ na ɲininkali k'o la nin y'a siɲɛ 2 de ye an b'a kɛ mais an ka bi sommet kɛli o ye ka CEDEAO lafiya kuma min b'a da sini a kana an tɔgɔ fɔ CEDEAO kana an tɔgɔ fɔ sini parce que CEDEAO an bɔra CEDEAO la CEDEAO ye mɔgɔ bila ka an deli a ye Diomaye Faye ci an ma ka Union africaine ci an ma ka Bruxelles sommet Union européenne diplomatiw ci an ma a bɛ ka mɔgɔ bila k'an deli an ko an tɛ deli la an bɛ bɔ de parce que les derniers actes juridiques o de bɛ ka sɛbɛn o de mandat dira bi donc an b'a ɲini CEDEAO fɛ a ka kɛ Ala ni kira kama an kana an tɔgɔ sɔrɔ a da sini a ka réunion kɛ an ka élection ko kuma t'a ɲɛ sira la an ka nin kɛ ka délai wɛrɛ di o t'a ɲɛ sira la a bɛna taa kuma fɛn fɛn ni AEC yɛrɛ tɛ CEDEAO ka soumis yɛrɛ nafa t'a la bon CEDEAO bɛna taa sommet min kɛ sini an kana an tɔgɔ sɔrɔ a da parce que n'an mun ma nin kɛ joona CEDEAO tun t'i sigi tun ka bɛn delili wɛrɛ kɛ ou bien a bɛna fɔ ko wa k'an ka élection ka bɛn nin don ma o kuma t'an n'a cɛ bilen an ka élection kuma b'an ni ONU de cɛ ani Union africaine a t'anw ni CEDEAO cɛ an ye nin sommet kɛ bi ka CEDEAO bilasira k'a fɔ a ye a ka an tɔgɔ bɔ a da an bɔra sɛbɛn ni an bɔlen de pewu papier tɔw b'a sɔrɔ yen o y'u lafiyalen o t'a bannen dɛ barrière mun fana bɛ yen barrière bɛna sigi les barrières douanières a bɛna sigi les cordons a bɛna sigi u ka port n'a y'u ja u ka minɛn kɛ 1000 alliance CEDEAO an ye bɔda kuraw sɔrɔ Abdou Diop ni ministre tɔw bɛna wuli ka taa o baara la ni dugu min kan ka an tigɛ ɲɔgɔn ma CEDEAO dugu bɛ yen dugu 2 olu ko hali n'an bɔra CEDEAO la an n'olu cɛ an ka sigi an k'o baara kɛ Abdou Diop kan ka taa o baara de la o de ye fɛn de bɛ pour les derniers actes juridiques u kan ka taa o baara de la CEDEAO ministre AEC ministre des affaires étrangères kan ka taa sigi k'o baara de kɛ o port 2 min bila la an ka bolo kan olu baara kan ka kɛ individuellement CEDEAO ni an bɛ se ka baara kɛ de façon bilatérale mais an tɛ jɛ kɛ tugun en tant que deux entités sous-régionales o ye 2 ye Musa ne y'a fɔ aw ye yan n ko don dɔ bɛ na i b'a kalama CEDEAO bɛɛ bɛ kɛ AEC ye CEDEAO bɛɛ bɛ fara AEC kan ko 2 bɛɛ ye nin ye bi bɛɛ ye nin souveraineté ye bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tubabuw de ye terroriste kɔfɛ ɲɛ bɛ CEDEAO dugu minnu y'an contacté dogo la n tun y'u tɔgɔ fɔ Faransi commencera k'u menacer dugu dɔ fana an contacté olu tɛ CEDEAO la Faransi y'u menacer ɲɛ bɛ Faransi justice wuli na Tchad président kɔ mais kuma kelen f'i ɲɛna san 1 nin kɔfɛ i bɛ CEDEAO dugu fana ka plainte do Faransi président kama n'a ma kɛ i bɛ si bɔn tigɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko mun na u b'a fɔ cogo min na k'an bɛ corruption kɛ an fana b'a fɔ o fana bɛ terrorisme financer parce que CEDEAO dugu jaabi ka jɔ Faransi ɲɛ e bɛ anw accuser de corruption anw fana bɛ accuser maintenant de parrain de terroristes. Il faut que le président k'u jajɔ Faransi ɲɛ o de ne k'i ma n ko dans 2 ans général Lecointre y'a fɔ ko an bɛ guerre déclarer ɲɔgɔn tɛ dans 2 ans la CEDEAO va déclarer la guerre contre la France parce que mɔgɔw bɛ ka peuple de suivre sisan bɛɛ bɛ ka déterminer e bɛ terroriste bila ka na an ka dugu kɔnɔ k'a fɔ ko wa k'a ye corruption k'a ye corrupteur ye ou bien an ye corrompu plutôt
amana corrompu mi e fene parendi e turu suka parendi parce que c'est dugu fen fen be peru ba bebla ko français mo wala do ni c'est dugu be français lebu dungu do français ke français ako c'est là au présent ou ba srandi ibrahim ni asimi ka kuma to mina ni c'est dugu wala sorla te ka fo ni wati na français arme jigene ka port la français ni marfa indi c'est dugu be peru ba beblo ka ira ko français turu su arme donc ni accusé de corruption bi accusé de parrainage de terrorisme. C'est pour ça qu'il y a un niveau de conscience total. Tu ne peux pas m'envoyer des terroristes. On m'a fait un terrorisme. On m'a fait un terrorisme glana par les occidentaux qui ont aidé, qui ont aidé Andala. Farafina ka siga sans badjuli, on te terroriste dans antifoido. Donc, il y a un scandale, il y a un accusé de corruption. C'est là où il y a un ASC qui a fait un ici, il va là, il y a un président Flabé, c'est là où nous avons un dongodo, c'est là où bébé c'est un ASC. Il n'y a que 2 présidents qui peuvent tenir la CEDEAO dans les gérants de la France, sous l'influence de la France. Ni Alassane Té dongodo, ni les signes de la finale, si bon té kono, ni Alassane Dramane Ouattara Té dongodo, c'est là où président bébé c'est un ASC là. Parce que Guinée bien de Guinée pas de baisser contre la France. France banga choli don tourna abanga namra don tourna premier France tiru sur armée donti c'est là où dugu be million français là allez États-Unis ta doit là c'est là où dugu c'est là où président be million français là ni français la population borga ko français président yako betike là parce que France c'est un pays criminel, c'est un pays qui accompagne des criminels. Il a fait bébé frappé dans la baie française de nous. C'est là où Dougou Kalama. Parce que le rapport de Douma, au lieu que nous voit Bazou Douma, à Marfa bébé Doulba Bekalam. Donc, bien, mais Oromina, comment bana, Kafo, c'est là où Dougou Chaman bien, ou bien c'est Canada, parce que Chamango, ni c'est là où Bana, parce que si on est d'abord c'est là où on est là, c'est là où Soumego Ban, c'est là où va acter que Malini, ASI Borakaba, c'est là où on est Janasini. Parce que nous, confédération de c'est fini, avec confédération qu'on a des cafos, le non-retour à la CEDEAO. C'est définitif, c'est clos, c'est verrouillé. C'est fini. Abba qu'on a des c'est fini. Mais vous, il y a un cafo, CEDEAO, il y a un cafo, la tigre nous fait avec éco pour financer. Mais puis, il y a un casque, est-ce que vous avez un donné là? Kamouye? Est-ce que ASI a biscuit? Et en fond dans le boulot, financement pour ça va de là en Dougou ça va. On doit créer une banque. On a mis en place un fonds aussi. Donc au fond de Black RF, ni fin gelabi de l'obéissance gérée. En avantage de doré quoi. En ça fait pas bleu qu'on a. Mais na fin ça va finir va famille. Iranium, Niger est premier, Mali est deuxième. Sanou, Mali est premier. Maroni a famille. Donc, Burkina Niger on a 85e. Coton, Mali est premier, Burkina est deuxième. Ça fait qu'on y a en termes de ressources, ni premier t'es ASC qu'on a la deuxième bakono. Ça fait ibi timiri bien fait info ici les 3 premiers t'es ASC qu'on a. Ou bien les 4 premiers t'es ASC du coup d'orté. Et ressources là, en termes de ressources naturelles, minières, il te faut y quitter ASC du coup d'orté. Ni ASC sera fait un bois et ASC bête mais belle journée. Donc, on va worry. On va follow. Briski kumgan de kono. On va de Briski la fait. Les premiers blocs africains, même la de Briski là, sous-régional, on a que ASC follow. On de forum parce que Briski c'est d'acter d'abord les confédérations et puis maintenant respecter les chartes de l'Utako Gourma. Et l'Utako Gourma qu'on a là 300 et quelques kilomètres carrés. Fin bas qu'on a des ressources là, on a dit qu'il baraka fait. Donc Briski kumeni no fait o da ta on sera de Briski là et Briski là plutôt fanga boni fanga ni action active ne kunke ka président do sigi ka nga document ratifié ka nga texte uta ka nga bara beke o do kuma kebi na ala soroma bara en tobe accélérer. Ok, et vous, c'est là où vous pouvez voir la force en attente de la Sénat, pour le terrorisme, et coup d'État pour la télé. Anya et Kafo, et à Wakati Konola, la Jamana, ça va y tirer du Yogoma, Koni, Mahoma, les pays, non, les Tarabi, Jamana, Kelena, qui est déclaration de guerre. Bi, Captain Ibrahim Traoré, allez, c'est qu'il n'a pas, Ayesika Somegarola, Kunukuma Kundu, Bikumaru, Kowako, Sinikuma Fanadu. Il doit attaquer Alsa Point Glono, mais c'est là où Amabla, et Hakina Moko. Ne m'a femme. C'est là où la force en attente de coup d'État kɛlɛ sous raison min kɔnɔna la Capitaine Ibrahim Traoré seginna kuma in kan bi
ko ni cɛw taara bi jamana in kelen-kelenna kan k'u ye kuma fɔ kunun ko a b'a nɔ la bi a b'a nɔ la ko wa sini fɛnɛ k'a b'a nɔ la. Mais on sait en réalité la force en attente de 5000 personnes là, plus le financement, une enveloppe de combien de milliards là. C'est là où ASI est révélé. Mais il y a un où le tour n'est pas dedans. À quoi Mali, Niger, ni Burkina Faso, on va faire ASI. Moi, de Karakoye, à fois que c'est là qu'on fait ma ASI dit. C'est là où moi son code fort. Au cours jusqu'à preuve de contraire, c'est là non qu'on m'a soumis qu'est bien, c'est là où qu'on m'a cadré en quel cas. Au cours c'est là où ma ASI est reconnu. Parce que c'est là où qu'on Burkina, Mali, Niger. Encore ma c'est là où à fois qu'on ASI. Ni kuma dɔ fina kuma kɔnɔ n ko CEDEAO ni anw bɛ jɛ ka kɛlɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ président fila dɔrɔn bɛ CEDEAO kɔnɔ o de bɛ ka CEDEAO gɛlɛya o sinon CEDEAO dugu bɛɛ jɛlen don ne k'a fɔ ko AES bɛ tiɲɛ kan CEDEAO président bɛɛ jɛlen don ne k'a fɔ ko AES bɛ tiɲɛ kan mais n'i y'a kɛ président faransi ka mɔgɔ minnu bɛ fɛ u bɛ coup d'état k'i la joona joona k'i bɔ yen bon bi n'i tɛ faransi bolo i bɛ jɔn bolo o de kun tɛ yen on est dans un monde multipolaire ça veut dire que diɲɛ tɛ mɔgɔ kelen bolo bilen i bɛ n faga ou bien n bɛ taa fan wɛrɛ fɛ donc tubabuw ka politique bɛɛ a bɛɛ dénigré la a bɛɛ dénoncé la e bɛ ka taa bolo min kan k'a fɔ ko u ko an ka jɛ ka fɛn fara ɲɔgɔn kan sɔngiriw ma CEDEAO n'anw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a k'an wele ko AES a bɛ fɔ de ko CEDEAO AES a tɛ fɔ ko CEDEAO Burkina Niger dɛ a bɛ fɔ de ko CEDEAO AES ni CEDEAO fɔ don o don n'an kan ka kɛlɛ min kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an bɛɛ espace kelen don on est des frères tubabuw de y'an faraw ka taa frontière jagoya créer ka an ka dugukolo ta k'u don ɲɔgɔn na qui ne reflète pas à notre identité sinon n'i taara bi Burkina Mali Niger Togo Benin Nigeria a bɛ kɛ an ka paysage bɛɛ ye kelen n'i donna an ka carré kɔnɔna la i b'a fɔ ko wa k'i bɛ nin dugu in na sabu an ka kɛta ni an ka culture bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na wa i bɛ siya kelen sɔrɔ an bɛɛ fɛ yen siya min n'i bɛ se k'a compter an bɛɛ fɛ yen o ye Ala y'o da ɲɔgɔn cɛ donc on est des frères on est des peuples frères tubabuw de bɛ fɛ ka balo an na wa ne b'a dɔn don o don n'Alassane Dramane Ouattara tɛ président na dugu caman bɛ sɛgɛn na don AES kɔnɔ soit AES ni CEDEAO bɛ coopération wɛrɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ effet foyi tɛ bɔ nin bɔli la quoi an bɛ bɔ nin na CEDEAO après CEDEAO va comprendre k'an jo don parce que on veut notre survie an ye degun mun sɔrɔ Ala kana da CEDEAO dugu parce que CEDEAO dugu caman y'i yɛrɛ feere Faransi ma pour u ka balo u kana dugudenw ka sa kɔngɔ bolo u ka balo mais anw bann'o ma anw ko dugudenw ka hɛrɛ de o de gɛlɛya b'anw ni Faransi cɛw sinon CEDEAO sɔnna min ma n'anw fana sɔnn'o ma hali sisan an b'an makun mais an ko k'an tɛ sɔn o de ma donc vraiment kuma y'o de. ok bon sani an ka bɔ kuma la an y'a ye k'a fɔ an ka émission jan tɛmɛn'o la i delila ka kumakan dɔ fɔ an y'a ye an ka ministre de la défense ale taara CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a fana seginna i ka kuma in kan ko don n'a nataw la ko ni Ala sɔnna ma ko munition n'o ye marifakisɛw ni fɛnw ye k'a dilanyɔrɔ k'a bɛna kɛ Mali la fo ka taga bila ko caman na i ka hakilina ye mun ye o ko kan. bon i ka nin kuma diyara n ye i ye n ka tiɲɛ segin ma ne ye kuma in fɔ don min na bɛɛ ko ko ne yɔrɔ ɲuman yɔrɔ bɛ fɛ k'i lagosi ko comédien ka sɔrɔ comédien ye mɔgɔba de comédien ye baara de ye o mais n'u bɛ fɛ k'i lagosi n'u ma nkalon tigɛ o de ka kuma la u b'a fɔ ko non nin ye comédien de ye a don ta bɔta alhamdulilayi n'Ala y'i kɛ comédien pour servir le pays un comédien patriote cela vaut mieux que d'être je ne sais pas un intellectuel apatride donc an bɛ Ala fɛ ni comédien patriote ye ni olu ka yɛrɛ kuma suli bala i n'a fɔ Ibrahima y'a fɔ cogo min na olu ka sans honneur sans dignité olu ka o kuma fɔlen quoi ne ye nin kuma fɔ yan k'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka guerre kɛ abada ka sɔrɔ i bɛ bali san kɔfɛ i tɛ se a kɔrɔ n bɛ misali kelen di lamɛnbaaw ma Faransi tun bɛ bali dɔ feere anw ma a b'a cartouche kelen feere an ma 42 000 francs bali in ye en caoutchouc n'i y'a ci terroriste la a t'a faga i bɛ bali in ci terroriste la a t'a faga anw b'a san Union européenne de bolo don dɔ la an ka officier dɔ delila ka Union européenne mɔgɔw ɲininka ko mais nin bali min b'anw bolo an bɛ taa n'a ye kuma bɛɛ n'i y'a ci terroriste la a t'a faga o wagati y'a sɔrɔ u y'a dɔn an ka sɔrɔsiw kun ma ko terroriste tɛ sa ko nɛgɛ haya b'u bolo ko nɛgɛ fura b'u bolo ko n'i ye marifa ci terroriste la k'a tɛ sa donc u kun commencé ka endoctriner n'o ye k'a fɔ ko non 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 n'i ye marifa ci terroriste la o tɛ sa k'a sɔrɔ bali min bɛ yen n'an b'a san Faransi fɛ n'i y'a ci bali min don c'est en caoutchouc on était cher donc n'i bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa dilan bali dilanyɔrɔ t'i bolo a b'i kunna k'i tɛ ban kɛlɛ fɛ anw bɛ min don guerre la chaque jour n'i y'a lajɛ par an ça fait des milliards donc il y en a qui partent de 50 millions par jour an bɛ se ka min don bali la quand tu prends la moyenne la guerre coûte cher ninnu bɛ bali cɛ ka di terroristes ma de u b'a cɛ ka d'u ma de olu bɛ bali dilan o de y'a kɛ bali dilanyɔrɔ in kuma ne da sera ma salon bɛɛ ye ne kɛ mɔgɔ lagosilen Ala nana tiɲɛ banque assemblage fana bɛna kɛ blindé ninnu kan il y a 2 pays mun n'a ka marqué assemblage kan anw fɛ yen
donc o baara mina k'anw fɛ yen nɛgɛ de b'anw fɛ yen cɛkafili t'a ban k'a daminɛ nɛgɛ la ka taa bila fo Kayi mara kɔnɔ a bɛɛ nɛgɛ ka bɔ ni Kulukoro ye ka yɛlɛ ni Bananba ye Kulukoro mara kɔnɔna la mais yen bɛɛ nɛgɛfin de ye ka taa nɛgɛ yɛrɛ yɛrɛ ma kuma ni nord ye dɛ je parle du sud nɛgɛ de bɛ yen hali cɛkafili t'a ban donc aujourd'hui an bɛna lafiya sɔrɔ bi sous région bɛɛ bɛ se ka na blindé san anw fɛ yen olu de ka bɔ yen ka taa commande kɛ u ka taa ta ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma donc an ka commerce bɛna nɔgɔya an ka commerçants bɔlankolon tɛ bɔ bilen minɛnw bɛna bɔ an fɛ ka taa dugu wɛrɛw la donc ni marifa balilanyɔrɔ in bali type caman de bɛna dilan 9 mm b'a la 17 b'a la 14-5 olu baliw b'a la 14-5 b'a la donc bali gros calibre ni petit calibre o b'a la an bɛna obi fɛnɛ dilan grenade fɛnɛ o fɛnɛ b'a la maintenant an bɛna obiw dilan ka tila ka grenade fɛnɛ dilan grenade ye joli ni grenade b'i fɛ yen bi alhamdulilayi guerre la grenade nafaba de bɛ grenade na parce que au moins ni i ni min bɛ kɛ attaquer ne ka ca ni ye i bɛ se k'a fili i b'a disperser parce que ale bɛ fɛrɛn de ale bɛ fɛrɛn k'a yɛrɛ kɛ de donc ni ye nin sɔrɔ kɛlɛ la ka ban i kɛra duguba de ye quoi ni bɛ ka an ye kɛlɛ in filɛ nin ye an kuma da dɔgɔyara la quoi parce que an ye fɛn fɛn fɔ maliyɛnw ye an ka mission kun ye ka maliyɛnw na rassurer u k'a bila u bɛ ka kɛlɛ min kɛ ça peut aboutir wa a bɛ kɛ succès ye ala de nana o bila bi la o de y'a to kɛlɛ in kuma ne bɛ n da dɔgɔ a la parce que ne ye fɛn fɛn fɔ ne ka mission kun ye ka maliyɛnw na rassurer u ka da nin cɛ ninnu na k'a fɔ k'u bɛ siran min kan ko vraiment bientôt on verra le bout du tunnel ala y'o wagati la fɛ donc ne ye fɛn fɛn fɔ a ɲɛna n'a aw ye nin waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ne delila ka nin kuma fɔ ka tɛmɛ nin ye ala tanu ye ne ye drone fɔ don min na dɔw mɔgɔ kalanenba dɔ bɔra k'a fɔ ko drone sanni c'était Mali ye parce que la station maintenant de drone station sigili a y'a capacité n'a fɛn fɔ ne ma kuma fɛ mais ne y'a ye Mali ye radar mun san radar ka teli Mali radar kun ka teli migi ma Mali radar mun san TN ni ça fait 8000 ma fama TN ni ka vitesse ye 8000 km/h il peut détecter un objet volant à 8000 km/h bon hélico kɔni tɛ se ka brancher a la migi tɛ se ka brancher a la jumɛn bɛ se ka brancher a la fo n'a kɛra drone ka tir des tirs de missiles supersoniques là n'olu tɛ a ka teli ninnu bɛɛ ma mais ne b'a fɔ don min na dɔ bɔra ka ne sɔsɔ mais n y'a ye n yɛlɛla a ma parce que ne bɛ ka kuma min fɔ a ka bon ale hakili ma a t'a ye parce que olu degelen don juruta de la olu ye mɔgɔ kalannen minnu olu degelen don soumission de la quoi ne t'o ye drone de bɛ Mali bolo bi les Maliens ont combien de stations de drone c'est trop ala nana o fana tiɲɛ bange donc vraiment n bɛ bɔ kuma la ok voilà n bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn don wɛrɛ inshallah